Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, billet vendredi 11 avril 2025. Balimao, Kabako do Kara Mali kono tuguni. Malien Bela Jelema Kalama Bibina, Algérie be ka menacé bi. Algérie nga duruni chibi. Ambo hamina wakatimina. Anganga mone bo la chogoya mina ambe ko kalikili ke aonde kanga bobi ka farango ka ke malien kelenge ka Algérie critiquer akana kote nga ni kalo mbeke malien beka bo beki bolo ni yoga manga Algérie critiquer hanna be manifestango ke me angana marfachi angana Algérien nani angu critiquer anga yirobe ka munga na tebe ama anganga dimi yira Algérie la amatla olade malien batulu nyang Asimi Gotaye anga war mun sorla anga fena amek ubeka war mun anga kirdi war mun tege Asimi Gota de fle ko ta ko di batulu nyang de be ka war disi san video manuma ani activiste ma san ko ka campagne ke Asimi Gota ko 5 ans Mali ay kuma ina mede Mali shika na bokata CCB la wallahi Algérie côté abese bene fla affiche fleni ko appel à la mobilisation des forces vives du Mali. Oube jamala bo. Ouba fo mogo nyena. Ima ye orato. Uma songa bewele. Ouya daou yerda manuma. Est-ce que Mali hinabe nununa? Mali haya taokalaje. Nebe ka kuma fe bi. Anga sorasu ka convoi do ka bela jo ka defka. A imagi bene bolo mentagira. Parce nga arme kadini. Wallahi. Fakalibe ka danga sorasu ka biaka bo akilima. Billahi ne suro beka kashidi la masa jubaru jamali hinate nuna wakati mina Algeria nga droni ci muna awbe musenga nogolin den kuma la mogo dala ka nga war tige ko daw sunguruma mais ambe se ka bonya na chogo jume jamana jume se ka Mali respecter na chogo jume mais on est devenu c'est-à-dire ni mamodul jume Mali kuna quoi ou bora folo ou ye mogo labo e bube ka mogo labo ka politicien neni ne Mali ki jaw de folo bal tirer folo Wugati mina politicien be ka boka Algérie critique o wugati ke lolu be ka politicien kele olu ye fanga inta Mali kanunte ni Qur'ane che a beni al Qur'ane che Mali hinate nununa wallahi Malion ni Qur'ane bo membulu daka Mali hinate nununa billahi anga droni chira anga taxi warde do anga drona o kati o matigi aula fuka taka mogola boko Asimi ko 5 ans ko ka sanduru di Asimi ma transition na Auta to folo ni wugati ni ngateme auta to ni kalo kateme au moins anganga ni kalo bede keka meja be mobiliser Algérie contre la maintenant unyi nanoko unyi na Algérie ko ayi Algérie be hala Algérie be kidal mina kanunto shinoko la ya wallahi complot mbeka mena deuxième vidéo ka mena complot fo wallahi ubeka Mali encercler ubeka haïti encercler di billahi tlonge da mogosa nunu tlonge kelaudi mais nebe exemple kele ida aula et puis ubeka mogo de black abo ka malien don be ko do nyona meno mono video yira la o video flan orla takana to la de o video flan mono ira bela jelena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni an seku shinesi ka wulele dakai kala seku shinesi bela jelema bako ani banye mogo bi yere fasasio hogum konana amna go jumado abi kalo kleta ani kle samba fla ani muga ani duru ambele jebita nyo soro arajo maya dala ventinere wakati boli kunye fenda madoy afolo amna go kafako an shifina ko be deguli gele mun kono niye kafo an shifina ko bu boka ta kamta feyina amsa ko juka amsa chenjonga abe sababu yayi pati mun be anga jamana kono mu ukemeka jamana kene murugaye ka de ukelendama umu bate jamana donga hagela ukemeka jefe me be uyerama hali jamana donga be saku ba Uluka na kaka sɔrɔ dɔrɔn a banna an ko kun kunbeleba dɔw k'a ɲi an ka jamana kuntigi fɛ n'o ye sɔrɔ ne sera général Darame Assimi Goïta ye k'a fɔ ko parti politique minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ci. Aw ni Ala cɛ est-ce que ninnu ye hɔrɔnw ye a ye lajɛ est-ce que hali hɔrɔnya bɛ ninnu kun ko ka parti politique ci ko Mali problème ye parti politique de courant tigɛ aw la biya John be fangala bi sorasu de te fangala biya parti politique de be fangala biya ko gelamba ka be parti politique wudi o be kande donne e ma Maliki jaw bole ka fo CNT kono uni narrative bu o be kande wudo Malion kungolo kono mais mogo nunu enjiga wude nte foy kalama
c'est roube kan do confiance kungolo la kanga problème mais est-ce que o horonya yere la ikana kalansa est-ce que parti politique mo de be fanga la biya ou te fanga la bi uni fanga babulu ay prévu ira malien na aka bo mo dara mana kan fola parti politique chilo bena mungira we parti politique chille bato abe courant sora parti politique chille bato abe balo sora parti politique chille bato abe na hera sora ou te fanga la fanga tout bolo bi force fo tout la bi fanga be sora sou de bolo bi aya foka courant di malien ma aya foka hera nyesi malien ma et pour te miri de imagine sora sou de be kata wardi jeune ma et région na ko CNJ wantaro CNJ ko le me kata jeune escroc do fara nyogon ka katoka wardo ma ko luga jamala bo mais harama debi tala alaba tala ni hake bereni wuli no fe dongodu président jumembe Afrique fanga kumbe jo muna ka teme Ben Ali Tunisie président Koro Moussara Arabie Saoudite Ben Ali fangata a somogo sorasi nyamogo be na koroke dénoté général doye a fait ça dit que chaque 3 Tunisiens un policier c'est-à-dire à Tunisie be armée ka sir armée ka beka ka mogoyi mais aka fanga bana domina chedo ya uka lemuruba ferla do sara ki joro ka almeti tege ka blair la droit jinna dro mogo dusu bora fambe mogo wula ka gen a muso a deun a somogo fefe kumbe armée la beya yere ngini arama deni ala fanga dima kana ngini kibe mana biri mogo nyala bara kesa igabo kuma chamamba kono igabo mogo jalaki kolon dinya kono iki reke chesa nunu munu fleur fagala nunu bina fo on démissionnellement nambe bassa fagala nan dimina ngongoro aba netiga ko lejo ube ni c'est des enfantillages ou ma bunya ou ma kro faut tout ngolo ko ni falibote ces gens sont des plaisantins mali hina tula ni corona che mali hina te ni surasi nununa billahi tal abeta da surasi betebe munu surasi mieto munu be fagala surasi sunguru tegela surasi jene ya kela un kombol dema sinon surasi horon flobe marfati horola anga surasu ka convoi ka befaga a imagine ben kun abe prévu bende nous yon sosombabla non ntefe ka imagine ni mo kelen bora ko tienta na rombe bon imagine adati bala fembe bala ni teka kalonte ke anga surasu fakara kunu ka filmer ambo su kasida nun temiru tetrasi nun te surasi ni escroc ni faso de njugudi ni faso de njugube awdedu aw ni ala chabe miri wugati na anga drone tira Algérie bulo am monele ba Algérie ko Algérie monne douana am monne boro ni na obe ka taka tuni ka ta jamal ko don kolo nyona ko parti politique ka chide senga nga di made patati patata de asera ni belawa ni escroquerie de et puis uya autara Algérie ambassade la autara jo munila autara ke aw mole nyo ni ndi Algérien be ko de fo ko ma écoute be ko les nègres voilà pourquoi to wo fo ko to ko farafi ko ngolo ma koko Marama. Ima ora to ube to kuda do anga kola parce que c'est des dirigeants fainéants comme ça. Nous nana ole ku ka jamal don fara nyoko ka force so. Ni malien ben fara nyoko ka bi. Asimi goita ki claim obe fanga de di asimi ma wa ube de mais dépend nana fanga de la beka malien fara parti politique de nodo ya fait des débats caniveau de mana kande jakuma e kalomi chaya bo mo dala na utisa ka taka boy. Au tese fou la obe jeneya de la. Batulu nyang debe kata warta kata di jeune ma région na kuka boko asimi 5 ans isunguru asimi goita ka sunguru batulu nyang aka warfa bebe ka tike aka carte aka fena aka taxi la ubeka asimi goita ya bedon bayala aka taxi war beka abebe ka don bayala membe kuma kelen fo hali malien ma wuli ka asimi kele ni alai ni fanga nyana asimi goita bulu fona changera de na nyana bulu tan na e tongara de aka foko nyamogoden tato fleni asimi manga Algérie manga drone gauchia umo ke kojugu baye ou et le fla wowonchi ka dro to man flef en farafun flefo ni wulute ko be wowonchi ko farafun be wowonchi wa kute ko laba ko ni farafin bora dro ko resistance ka te farafina ima resistance la u bora dro ka taka u tara wowomba chi Algérie ambassade la dro u nyina na Algérie ko sandro ou be a sokono kele damne sisa John de be ka malion farabi surasi betede surasi mieto munu bana fembe ma keni noro fangala ki inoro meobe molu no ma molu malion ga fone segu tungora ma ko tunya mogodi netali tamagi ola vous êtes des bandes de traîtres au betede surasi nyimo mbala nga bunya be sadio kamaraka ani maliki jaw doni
nga bonya be Sadio ani Maliki Diaw ka Maliki Diaw e kan doni mais Maliki Diaw ka crédibilité be tien mogo ka bonyani mogo ka briefing mbe ka ya be sama ka boyla ne ta do saraka di o ya saraka ne ta do ni sanu nga saraka de ba fenge Maliki Diaw bla ka kuma tan Maliki Diaw kuma na quoi mogo yi détesté qui est le militaire aujourd'hui le plus détesté hali asimi fana jeli makadi ga teme e fana kambi mogo ka bonya kumbe ka ikun kadi mali ko bomoni kalama mogo te dado kuma bela mogo te kuma befo ne ta mogo me discours kolon den semenga dima iga discours de flek Mali beti ka Malion ñina Algérie ko aw sorosu aw te fara ñogon kanke aw lamu de babulu de pas sigira fangala lamu de babulu ka Malion fara voilà la vérité a ñogon kele ñogon lebu jembe ka jamana dona bo ko shogali faso de njugude ka jamana dona bo ko ben le cerveau faso de njugude faso de ñuma ka bekele ay Mali ta kuna kun aw ñebe ma ñenama jumena Mali kono ko Malion ko karsa ñogon te ko ni surasu na tigibe ka baraka aya kelen doro irana ate Zoumana Sako Malien be baro Zoumana Sako ye prévu la transition na 1991 nene Assimi Goïta ka conversation folo ni al-Qur'an che wallahi nye mamunu to fala Zoumana Sako bala nye mamunu to fo nga unuka nye Cheikh Modibo Diarra to fa ni Zoumana Sako ngugu dia onolu ka barake est-ce qu'on onolu ka dia non est-ce que dans l'histoire du Mali premier ministre Kounda Malien beba do Cheikh Modibo Diarra prévu la sanogo ngatana Malien beba do Zoumana Sako alu ma gere ulla unu jon de kadi zongoro c'est-à-dire ou ka Malien fleur nous sokoto di ko way ko parti politique may awere parti politique kemeni ko créer abina fosa no e koko e muso do joli e koko e ni ndeni chaka juku kanani furu de e wo e muso do temeto e terega do kaba furu e wo kikera di muso furu de kanu somo si furu e terega akodo do e tara do muso ni uruba do muso no fe e go kete lefe le na jikadi abe ka Malien fleur ma model jume ni surasu bina fo en démissionnement ngbe basa fakake ça dit nous ils ont des idées terroriques nous bora boursu kono kani sigidron ou bolo sang ou betaka CNJ créé nous mogobe mogola jama be bo ou bolo ko trahison ko janfa de be fanga do hada olula aro ko janfa be ada madem baraka bandi billahi tallahi au baraka bana au mogo sara c'est fini a ben ala na krache c'est fini c'est terminé wallahi o temene ko fe ka bala mena ni yoro kala le roi Assandi o takale ma nyini Malien fait Malien chikana bouger nous ya wole ka bo kana bode nous ya wole ka ta CCB la Malien chikana bo wallahi ube fe ka sanduru de Assimi Goïta ma o nyina Algérie ko ube politique kala de la bi galo me no politicien na jakuma ti shaka foire la ko nyina nkindala politicien mata nanu sunguru ye ka place doluma Mali chiri fe kera abekera au sorasu ni politicien bebala Sorasi bala politicien bala. Aou chamambe aou sorasi n'chaman faouye généraux yo, des généraux milliardaires. Oye ora jamana jumani malite. Ama généraux agent immobilier. États-Unis Jojo lema bulo fambe avec affaire. A ben ala la gratie. Généraux businessmen owe Mali kono. Général pétrole ferila. Général businessy milliardaire. Au même Mali kono halate États-Unis. Des bandes de voleurs abe Mali na foro choué ka don bayala ka daw sunguruma aw deselen kuma mi fuwaria bolo abe soro ka démission nabo ka war doluma ko politicien de Mali ci ni net Mali hey ashi kana boka tukunu nun ko de ngota surasi be ma de mba yoroni foka daka surasi munu ma barla obu ira do voilà surasi ali surasi zone koro do be na a zone koro do bula a do be ko zone ou donner ndongoi maintenant ndado labi donc Malien mena ni yoro yiraula bela jelenga ni yoro laje ni problème biga jamana dala ikangi jamana don Assimi Goïta kanga discours de kalan discours bado depuis Algérie ko inkra Assimi Goïta en tant que président nanga ka sorasi fin de douala Malien ni ala sonama aya bulu da dusula ni koko kera ni kun kera ni Burkina avion de kun bombarder la capitaine kun meta kuma tele la jamana kunturu ale kani sigile ba bobola ma sigile ma tara be mufu normalement Assimi Goïta kungangi adresser Malien on ça c'est un incident très grave Algérie kanga avion drone ti le fla wo nchi drone ko Assimi Goïta ko 5 ans de transition Massa Djoubarou wo elema ko ke 5 ans ou yanga fin betien non nous te haramaduni billahi tallahi
Donc, le roi du Maroc, aya lajɛ. Et Espagne talen ka taga Maroc envahi. Espagne talen Maroc envahi. La Mars verte. Le roi Hassan II. Wagati mina Maroc ni Espagne be ɲɔgɔn sama la. Espagne roi Hassan II ala ka hinɛ la. Maroc roi Hassan II ala ka hinɛ la. A taara ala ka opposant minnu ta ka fanga fɛ a y'olu wele ko cɛ k'a na Farankan. Assimi Goïta kun kan ka Mali opposant bɛɛ de wele. An ka bolo di ɲɔgɔn ma Algérie bɛ fɛ ka problème na sama. En tant que président, Assimi Goïta yɛrɛ de kun kan ka wuli. Cɛ a ye na. A m'o kɛ dɛ. A y'i sigilen to a ka palais kɔnɔ a ka vice président n'o ye Maliki Diaw bɔra dɔrɔn ka taga tri kɛ politicien ma. Ninnu tɛ Mali jɔlaw, ninnu ye opportuniste, ninnu ye wari ɲininaw de. A bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ninnu tɛ Mali jɔlaw ye. Ni n'a ɲana ninnu bolo. N'a ɲana ninnu bolo k'u to nin sara kan, n'a ye tunkaradenya k'a fɔ ko ɲamɔgɔli ta. A ye n ka vidéo garder dɛ. Jamana kɔnɔ mɔgɔ min ye halala ni maa min ye ɲamaden a bɛ dɔn hala tɛmɛ. Ne de y'a fɔ bi. Segu Tunkara. A y'a sɛbɛn ka da, n bɛ bi dati fana fɔ ka da kan. Assimi Goïta bɛ sira min kan. N'a ɲana bolo. N'a tɔ ma bi. Ni Mali ma malo wɛrɛ sɔrɔ nin kɔfɛ. N'a ye tunkaradenya k'a fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ. Bilahi n'a ma kɛ a ka fuma pu. En tant que a bɛ Mali kunna a bɛ ka nin jogo in de kɛ. En tant que Batoulou Niang de Assimi Goïta ka goye. U bɛ ɲɔgɔn ye la u b'u ka bêtises la. Ni ala ye hɛrɛ kɛ Mali ye. N'a ye tunkaradenya k'a fɔ ɲamɔgɔden tatɔ filɛ. Ni Batoulou Niang ni Assimi jɛra ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ a ka fɔ ma pu ɲamɔgɔden. Ala tɛ barika don a la. Ni Malien ko k'u b'a fɛ de a ko ka taa n'a ye a ye taa n'a ye. Donc là a kalama ni Malien bɛ bɔ cɛ an jɛna. Cɛ ala tɛ barika don maa jɛnɛya kɛlɛ ala tɛ barika don a la. I ma Américain ka président Bill Clinton o ka cas kɛra. I ma ala barika don Amérique la. N'i ye président i ka minɛ sunguru tɛgɛ la i bɛ gɛn ka bɔ yen. U ten tɛ turu dugu ma u tɛ seli. Chrétiens de don. U ka président kunturu. Bill Clinton ka président jugé fo président kasira. Américain fɛ yen jɛnɛya kɛlɛ tɛ k'olu ka ɲɛmɔgɔ ye. Hali sénateur ni sunguru yeri bolo. Américain ka député dɔrɔn sunguru ka i bolo bilahi o gɛnɛ. An ka New York gouverneur o ni sunguru minana dɔrɔn a kasira de a yafa dila muso fɛ ka démissionner. A yɛrɛ démissionner la ko hɔrɔnya la k'ale tɛ se ka i ɲɛ jɔ Américain ɲɛ la parce que ale minana sunguru tɛgɛ la. Mɔgɔ nɔgɔlen tɛ sigi Amérique kunna. Voilà, c'est la première puissance du monde. Mɔgɔ bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la o nɔgɔlen don. Ka nɔgɔlen fo ka kasa bɔ jɛnɛyakɛla. Jɔn bɛ se ka ala bɛ se ka barika don jamana la. O ma bɛ yɛlɛ adamaden o b'a bolo ko ala y'aw sanankun di. Mais c'est-à-dire farafin bɛ fɛ ala ka hɛrɛ k'a ye k'a dalen to sinɔgɔ la quoi ala tɛ se k'o kɛ o. Amérique wallahi Amérique est première puissance jusqu'à aujourd'hui. Ala de barika don Amérique la parce que jɛnɛyakɛla tɛ sigi u ka jamana kunna. Ni donna ko sunguru ye sunguru tɛgɛ la k'i muso janfa olu bolo ni muso janfa o kɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ jamana janfa. Janfanti jɛnɛyakɛla mɔgɔ nɔgɔlen mɔgɔ kasabɔlen anw bɛ bolo de nɔfɛ. A doctorat t'an ka président yɛrɛ bolo wa? A filɛ nin y'an ka jamana kunna. A bɛ ka kɛ Maliens ɲɛ b'a la. Mali karamɔgɔbaw ɲɛ b'a la. Mali mɔgɔbaw ɲɛ b'a la. Bɛɛ y'i ɲɛ cɛ a kan. Ni ala ye hɛrɛ kɛ Mali ye ka Assimi Goïta ni Batoulou t'u ka bêtise la. Maliens ka fɔ ne Segu Tunkara ma ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin. Mɔgɔ de taara sa misiri kɔnɔ. A tɛ miiri a tɛ tasi. Ko jamana ko ka taa ɲɛfɛ. A t'an sigi an ka lajɛ. Ko bɛ ka kɛ ne tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Ne Segu Tunkara da fɔ. Majugu n'u y'an ka sɔrɔsiw ka convoi k'a bɛɛ faga. A vidéo bɛ ne bolo a kɛra kunun de dɛ. Vidéo kɔrɔ tɛ dɛ. N'u y'a kuma caman réseau kan ne b'a fili fiɲɛ fɛ. Mais n tɛ fɛ k'a kɛ parce que n ka armée ka di n ye. Parce que u bolo ko n bɛ nkalon tɛ dɛ. Ni mɔgɔ kelen sɔsɔ n b'a vidéo labɔ. A vidéo camanba de bɛ n bolo. U b'an ka sɔrɔsiw torturer k'u faga n y'a imagé n kasira de. Bilahi talahi. U Assimi y'a ye dɛ. Ni a bɛɛ na cɛ Assimi y'a ye. U b'a kalama o. Renseignement yɔrɔ la a bɛ yen. Yeah. Ne ye fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ bɔ renseignement yɔrɔ de la o. Yɛrɛ an fana b'an ka fɛnw sɔrɔ cogo dɔw la. N bɛ dan o dɔrɔn ma. Donc a ye Maroc roi lajɛ. Wagati min na Espagne taara ka taa Maroc minɛ k'a b'a k'a ta ye. Maroc roi bɔra a y'a ka opposant ani mɔgɔ minnu man dɛ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. La Mars verte 1975 a ye Maroc roi lajɛ a bɛ ka mun fɔ. A y'a lajɛ dɛ. Malien bɛɛ k'a lajɛ. Un homme a eu l'idée de cette marche, à moins que quelqu'un la lui ait suggérée. Une idée politiquement géniale, même si on peut la critiquer. Et cet homme, le voici, il a 46 ans. C'est le roi du Maroc, Hassan II. Avec
la marche verte, Hassan II espère gagner sur tous les plans, faire oublier les problèmes intérieurs, se réconcilier avec son opposition, même de gauche, et surtout ressouder le peuple marocain dans un immense élan de nationalisme. Merci. Faire oublier les problèmes intérieurs. Aya jamana don ko be ka Maroc konnana ko Marocain be ko dakrefe ko Maroc ko di banto fleni aya ka jamana don frangonga nin kera 1975 Espagne de taraka surasu bla Maroc ko fa ko mine Maroc roi biye Marocain belabo la marche verte Maroc demiseri chakoroba musokoroba u dona camion baw de kono ka frika da Espagne surasu ka Espagne surasu Europe billahi tallahi meka tiende fana ni malien be ke nyogo ga am be ka nyeshi tesa waten billahi tallahi nen ala na krache ne sai fem mo na be ni ngam faka quoi billahi tallahi o le ka ngam ni malien be farale ni nyogo ga bi le peuple soudé est plus puissant que la bombe atomique mo fa yana bi jamana don farale nyogo ga o ka jugu ka teme yaro Algérie armée forle no de billahi ni malien be farale nyogo ga o tese Algérie armée te sauna utana marfachi malien no o ke billahi tallahi donne ni grande puissance de mata digo kaka shi bonte kono population civile te fakaw ça c'est clair malien ga wuli he alla me sa tenza wata na mesa malien ku ngesi Algérie sura suka marfachi oni yerebe conseil de sécurité sikuka Maroc yo de ke Maroc dugumi ngumi na le Espagne bulu Marocain de wula ban fakabi Maroc roi de fleka be fara nyon kan kanga tuka dugu libéré dusu o den dusu made o den nafa den dusu tan den te se ko royi bilay talay ala ka bekisi dusu tan dema fugari non mais c'est énervant quoi bilay talay hada ma defo dusu ka ki kono di c'est igi da ki miri capitaine flene capitaine den dusu made général Tchani mais qui est le peuple blanc on wakati na jamana be à feu et à sang ite ka miro la ibe ka taka jarakili fuke police nyanga dota hay bo 5 au muru souci kelembula musoko wariko fanga voilà leur c'est le souci mais ala ta nyabulu billahi na ala ya nyabulu aka fo ma ko tout ben le cerveau mo defo ima ben be kasola o ye ben do kasola ben ye kuma la ba mfango la me yani ben ga ta kasola ben ga kuma la balande irimer la me appel la me ibe musoro kono de musochi mo ma ya fe ni ya fe ko fitinu mouvement kiri karakere yo ni emuye o ga jo kwa me ga nga jamana nyini kuma mi nyokolo kulunga de be kwa nenya ba kulunga de la ko wallahi nenya ba mina de kulunga de ne ba fo ngwe révolution ngoni sans pado mo mali 15 pas de les 15% de la lutte en sera pour réaliser mais je constate que les gars sont en train de vendre la peau de l'eau avant de l'abattre uma warafa me obeka awolo tere me ko na nya faga amba golo dinna ama keta mo nyagarle no mo golo ko kele gaina de wallahi ne mo ni ga wa ko mali kele gaina e mu yede mi yarabe sina sisa mo langolo tanu mo ba kele jamfa o almani o de bangene no mali kono o be amtami no ta oui jamfa o de bangene no bi mali kono am golangolo takubolu yanga fube kuma iri mer o de information mali kono la plan ni tangae wallahi ni tangae ça va nous conduire à l'échec et la révolution n'a pas droit à l'échec anya kunama mi sorobi mali répéter le do dinya fambe anga nga avancer de quoi mais mimbe senani etan ninte quoi oui ninte de avec fleur c'est aya ye a diminundo ou même mana ko ba ko danga be mo min ko quoi abela jele yayi ça c'est les preuves donc vraiment malien au kanabode ma unu ya wole ka ko bo machi kanabo machi kana tugu nunun ko mali haminte nunna nunte mali non chakainka mali aba keto quoi donc mali mun be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no gala avec Senweb application télécharger ka téléphone kon la photo flene na Senweb application télécharger mo ko ngolon morna bo diga semaine na ko 16 code promo aba se boko no ko urgent nega code promo to de ko urgent na Senweb application télécharger ka téléphone ko dro avec ka code promo do urgent dro 10 euro be na ka compte ko ya oreta o ko fa ba ka bank information be do ka Senweb application ko na aw so mo ko me Sénégal aw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka orange numéro enregistré ka téléphone ko to ko mu ka 40 ka ni wevu na war ci ngodro ba sur orange manela sur place Senweb la solution war ci go folate drome clé sara war ci go flana sabana bada 1,99 €. Senweb la solution.